Oui, allô? Oh, bro. Oh, il y a des outgoing. 2000, ah, non, on est 2 millions de dames. Non, t'es pour le jouer, t'es pour le jouer. Ah, ok, merci. Ok. Ouais. Oui. Amana berapa lama? Kamu mana? Oh, c'est ça. Écoute-moi attentivement. N'a la nana na parole. Il va pas parler la connaître côté. Et puis à comme salaire de mon masara. A tes sara est bien quoi. Elle avait chié avec elle. Allah. Ne dois regarder. Non, ça. Ne me laisse pas me faire. Ne me faut pas moi. Ne tu me vois les bilans. Non. Ne me laisse pas le docteur cela. Et le docteur ko kute magala ko fo ordonnance tira ko war sa fa ina na ga do ti pro ala ana kra ko musao de bi no isse ka kene ni pro ka kene muna ti se ka para kene abenye na ni plane no e kama ka to ko war de ma che ni be ne mu yi barake ni te barake iba ide la billah ndogo elle gagne les tranquilles de vous. Maman n'est pas fantin. Pourquoi faut aller à terre? Vous voyez que moi, il a checké à terre à la débat. Non, mais vérifiez. Il y a moi deux jours pour. Non, madame, vous allez le docteur sur la rue. À la cama. Il l'a là. Il l'a là. Il me sait qu'à ça, mon après, nous t'as il est parake. Nene tatikewa ko maa bɛ sa k'a sɔrɔ i ma ban ɲɛnɛmaya ani saya furancɛ o ye toden ye i mana dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ fana ko kɔnɔ yɛrɛ la ka bi waraw ko k'u b'a ta mɛlɛkɛw ko k'a y'a ɲininka a dalakan na. Manifin i fa bɛ sa i bɛ balo i ba bɛ sa i bɛ balo nka adamaden n'i jigi sara balokun t'i la ne ka hɔrɔnkɛ ɲini n'i y'a ye n bɛ kule i la i ka waritigiya tɛ n'i y'a ye n bɛ kule i la i ka tɔgɔtigiya tɛ ne bɛ ka kule i la barisa i ye danbetigi ye ko tigi la. Ah, jeli sa dɛ. Non, merci beaucoup Tina. Alhamdulillah. Ça va? Ça va. Non, il va donner un ça m'a tellement touché. Bon, sur ce fait. Ne ka hɔrɔnkɛ ɲini k'a kɛ e ni ne kɛw kɛ ka ɲɔgɔn ye f'i ka dɔ de di. I bɛ nin minɛ n m'a dɔn a tɛ ne tɛ tigɛ. Sara. Non. A bɛ banna bi. Mun banna. Ne muso kelen n'i diɲɛ don ye. Jeli Sara. Ne bɛ ɲininka o. Ne mun ye nin? I dɔgɔkɛ. Sara. Ne muso banabaatɔ de kun dalen bɛ n bolo dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ ko k'u tɛ maga a la abada. Ko fɔ ordonnance min dira ko k'o wari sara. N nana n k'a ka don jigi kɔrɔ. A ko n ma k'a tɛ se ka don jigi kɔrɔ. I ko mun? N taara jigi ɲini na. Dɔgɔtɔrɔ ye n wele ko muso fatura. Hɔrɔnkɛ ɲini ani limaniya ta. Bara n'i y'o kɛ i malangoloyaba de kɛ. E kɔrɔ de ye nin wari b'i kun se bɛɛ lajɛlen bɛ e ye ko i dɔgɔ i kɔrɔkɛ sɔrɔ i tɛ se k'i kɔrɔkɛ a se bɛ yen a se b'i ye k'a dɛmɛ fara n bɛna fɛn dɔ de f'i ye wari o wari n'a b'i bolo n'a tɛ kɛ ka fantanw dɛmɛ n'a tɛ kɛ ka balimaw dɛmɛ nafa t'o nafolo la. Est-ce que e yɛrɛ min filɛ e dalen b'a la k'e sati bɛ se ka jɔ wa
il n'a pas chef Oumar Sisoko. Allez, barabou de guerre, Mali Kono, Ali Mali Kono, Nabi, Dieu bébé qui a pris la drogue, Dieu bébé qui va sonner la barabou. Et il a dit, il serait habitué au foyer. Il y a un nafolo mi n'a te kɛ ka yatimɛw dɛmɛ nafolo min n'a te kɛ ka balimaw dɛmɛ ne jeli sariya t'o nafolo sugu min i ka nafolo minɛ ka bɔ n bolo hɔrɔnkɛ ninnu e ka nin ko ni limaniya ne ye nin ko yira ala la ala ta fantanya tɛ sɛ ye o waritigi tɛ maa siga tɛ sɛ. Encore très fort, très fort. Théâtre volant, on est Tchani Paradis. On a dit pour le jeunesse M5 au Kosovo. C'est devenu une chessie. Nous l'avons dit. Jamana Jokoni, Chipoune, Tchokoro de Nyorompolo. Chipoune, ou les bras armés, ou les Fagabou là. Les Tchaman à la paix. On a pour les bouillir. Sans plus tarder, je vais donner la parole à Touré, le ministre, à monsieur le ministre, à son excellence, pour qu'il dise un mot sur